Yurugu yurugu mɔgɔ maa saba ni ninnu kun ka baara ɲɛsilen don phobie dilanni ma u minɛla senu polisiw fɛ. An ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye Maliactu kunnafoni kɛnɛ kan. Kibaruya minnu sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko avril kalo tile 5 ka taa bila a tile 6 la ko tɛgɛ dara maa jugu dɔw kan ni ninnu kun ka baara bɛnnen don dugudenw olu ŋanamu-ŋanamuni ma. Ninnu minɛla ka sababuya kɛ senu polisiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la commissaire Amidou Jakite ale ni a ka dankan Lasine Keita. Ko nin waati laban nin na maa caman kɔni de bɛ olu ka kangarimadaw cayara polisiso la ka sababuya kɛ yurugu-yurugu mɔgɔ dɔw de tun bɛ dugu kɔnɔ ni olu tun bɛ ka don maa caman na hakili cɛ ka se ka u ka wariw minɛ u la. Ko ni yurugu-yurugu mɔgɔ ninnu u ye mɔgɔ minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a caman ye jagokɛlaw ye ale ni warila baarakɛlaw. Ko wa ni maa saba fɛn fɛn filɛ ninnu si kun tɛ maliyɛn den yɛrɛ ye. Ko ninnu kun ka baara bɛnnen don ka 2000 biye walima 1000 biye ka olu kɔni da papier jɛman sanfɛ ka o tigɛ ka bɛn ni o ye. Ka tila ka finanji dɔ kɔni bɔn o sanfɛ ko wa u ka baara ninnu kɔnɔna la u bɛ tila tuguni ni ka wari biye ɲuman ko o kɔni don ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la walasa u bɛ se ka u ka kiliyanw sɔrɔ kosɛbɛ. Ni ŋanamu-ŋanamu mɔgɔ ninnu kun mana siga mɔgɔ min na k'a fɔ ko u bɛ se ka don o n'a hakili cɛ ko u kɔni tun bɛ nin biye ninnu kelen ko ka yɛrɛ o tigi la k'a fɔ ko olu bɛ se ka o ka wariw labugu. O kɔni mana kɛ o fɛnɛ mana a kun wari kumabaw cɛ ka di u ma u bɛ sɔrɔ ka tunu ni o wari ninnu ye. Nin waleya ninnu de cayalen ka tugu ɲɔgɔn kɔ ale ni maa caman kɔni sera polisiso yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka taa u ta ɲɛfɔ yen nɔ. O sababuya la polisiw olu fɛnɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda ni ka sɔrɔ ka tɛgɛ da maa fɔlɔ kan Bakɔ Jikɔrɔni golfu la sigida 4nan kɔnɔna la Bamako. Ni maa fɔlɔ minɛlen polisiw fɛ olu kɔni ye a ka sokɔnɔna bɛɛ lajɛlen woloma ka taa sɔrɔ wari maralan dɔ bɛ yen nɔ ni o ye coffre-fort ye o dogolen kɔni kun don o bɛ so in kɔnɔna la. Ko wa fɛnɛ u ka wari finman ninnu ko o caman kɔni tun bɛ yen nɔ. Yurugu-yurugu mɔgɔ in yɛrɛ ka fɔ la ko n'i ye o wari ninnu kɔni ta k'a lajɛ ko a bɛ taa dollar wari o miliyari 1 na. Ni o kɔni bɛ se ka taa CFA wari o miliyari 100 caman na. Ale ka minɛli kɛra sababu ye tɛgɛ dara a baarakɛɲɔgɔn maa 2 wɛrɛ kan tuguni kelen ni o kɔni tun bɛ Falajɛ a tɔ kelen dɔ o yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ Yirimajɔ sigida 6nan kɔnɔna la. Ni yurugu-yurugu mɔgɔ ninnu minɛlen u ka sɛgɛsɛgɛliw bannen u ka koɲa dila Bamakɔ sigida 6nan kiribulon o procureur ma. Senu polisiw kɔni ye a ɲini dugudenw fɛ ko walasa nin ko nasugu ninnu sɔn bɛ se ka kɛ u ma joona ni ka fusiri a ko danna ko ni u kɔni ye sigɛnamɔgɔ fɛn fɛn ye walima ka sigɛnna ko min ye ko u ka wuli joona ka u senfa ka se polisiw ma walasa olu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli ka a ko la dugudenw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan bi ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn diɲɛ sanga wɛrɛ.